Chère population de San, c'est avec une réelle joie que j'ai l'honneur de vous présenter ce soir une délégation qui nous vient du Comité militaire de libération nationale, conduite par l'un des 14 héros du 19 novembre 1968, notre frère le lieutenant Tchekoro Bayoko, dont le sens du courage a fait autorité dans tout le Mali. La présence de cette délégation est une fois de plus un gage sûr du dynamisme du CMLN qui, en dépit de ses multiples et nombreuses occupations, n'a ménagé ni son temps ni ses efforts pour entreprendre une grande campagne d'information qui touche actuellement toutes les régions du Mali. Monsieur le chef de la délégation, messieurs les membres de la délégation, sanoises et sanois, en prenant la parole à cette occasion exceptionnelle, je dois vous le dire sincèrement, je crains de pouvoir jouer suffisamment le rôle d'interprète fidèle des populations du cercle pour transmettre toute la chaleur de leurs salutations et toute la sincérité de leur message à l'illustre délégation ici présente et à travers elle au président Moussa Traoré et tous ses héroïques compagnons d'armes du 19 novembre 1968. Monsieur le chef de la délégation, messieurs les membres de la délégation, par ma voix, la population de San vous souhaite la bienvenue et un excellent séjour parmi elles. Jamais au Mali, personne n'avait vu ce que les événements du 19 novembre 1968, date qui s'inscrira en lettres d'or dans l'histoire de notre cher pays, ont soulevé comme enthousiasme populaire au sein de toutes les couches sociales sans exception. Le plébiscite qui en est résulté, laissant carte blanche au Comité militaire de libération nationale, a donné à l'événement tout autre visage que celui du classique coup d'État militaire. C'est que le peuple en avait assez d'un climat de peur collective, avec son cortège d'insécurité, de dépersonnalisation et de liberté bafouée. C'est que tous, nous avions suffisamment pris conscience qu'en dépit de 8 années de lourds sacrifices acceptés au nom d'un parti et d'un idéal, le pays courait constamment à la faillite de son économie. C'est que le pays, dans son ensemble, était suffisamment instruit depuis quelques années déjà des machinations d'un homme et de son équipe. Bien sûr, il n'y a pas qu'une seule manière de bien mériter de sa patrie, mais celle qui a rendu à son pays la liberté, la dignité et le bonheur surclasse sans doute les autres. C'est ce que le Comité militaire de libération nationale vient de faire avec notre vaillante armée populaire en faisant montre d'un civisme très aigu et en prouvant que l'armée malienne est au seul service du peuple. Vive l'armée malienne! Lieutenant Moussa Traoré. Vous avez, vous et vos héroïques compagnons, réalisé les rêves du peuple malien et comblé ses vœux les plus chers. Ce peuple ne vous oubliera jamais et les historiens impartiaux rendront à votre acte l'hommage qu'il mérite. Avec la liberté et la dignité retrouvées, une politique nouvelle, plus réaliste et humaine s'est instaurée, amenant le Malien à prendre plus conscience de lui-même, donc à faire plus confiance en l'avenir de son pays. La grande campagne d'information que vous menez dans toutes les régions du pays est une action bien salutaire qui dissipera les contradictions qui ont fait jour avec la liberté retrouvée. Grâce à elle,
après la période d'incompréhension d'ailleurs admissible, au lendemain de tels événements, l'ordre, la discipline, le respect et la hiérarchie et le travail seront désormais les mots d'ordre de tous les dignes fils du pays qui savent qu'ils doivent une dette de reconnaissance sacrée au Comité militaire de libération nationale et qui sont aussi conscients de cette vérité vieille. Nul ne peut faire le bonheur d'un peuple que le peuple lui-même. Messieurs les chefs de la délégation, messieurs les membres de la délégation, après les manifestations de soutien qui ont débuté dès les premiers jours des événements et se poursuivent dans le cercle, les populations de Saint tiennent à réaffirmer en cette occasion exceptionnelle tout leur soutien actif et inconditionnel à l'action du Comité militaire de libération nationale et du gouvernement provisoire. Elles vous disent qu'elles seront de tout cœur à vos côtés pour sauvegarder ce qu'il y a de plus cher chez les hommes, la liberté, la dignité. Elles affirment que les manifestations populaires de soutien, la liberté et la dignité retrouvées n'auront de sens que dans la mesure où elles-mêmes donneront leur adhésion consciente et sincère à l'action du Comité militaire de libération nationale en apportant leur pierre à la grande œuvre de salut national qu'est la politique de redressement financier et économique du gouvernement provisoire. Vive l'armée, vive le Comité militaire de libération nationale, à sa tête son président, le lieutenant Moussa Traoré. Vive la liberté, vive la République du Mali. Sankao, yaninga kuma ta fɔlɔ mbaw ɲininga de n'a sɔrɔ milicien de taara aw labɔ aw ka sow kɔnɔ ka na yan. Mbaw ɲininga n'a sɔrɔ u ye gendarmew de bila ka taa wele ka na yan. Wa n'o si tɛ tiɲɛ ye. N'a sɔrɔ aw nana aw yɛrɛ de ma bi o tuma an bɛ kɛnɛ min kan o ye liberté kɛnɛ ye. O tuma la sa an bɛ se ka kuma. Sankaw, Comité militaire de libération nationale ka foli b'aw ye. Président Moussa Kokongaw fo. M'baw fo n yɛrɛ tɔgɔ la, m'baw fo délégation tɔgɔ la. M'b'a fɔ aw ye bi, n bɛna kuma min fɔ aw ɲɛna, o ye jamana bɛɛ ka kuma ye. An ma fanga in ta k'a fɔ k'a ka d'an ye an bɛ Modibo bin. Parce que k'a fɔ k'a ka d'an ye ko faamaya fana ka d'an ye o tɛ. An ye fanga in ta de parce que an somɔgɔw tɔɔrɔla. An ma fanga in ta fana parce que jamana wɛrɛ mɔgɔw de ko k'a ye Modibo bin parce que Modibo man d'an ye. An ma fanga in ta fana parce que ko politique mɔgɔw minnu tun binna kɔrɔlen k'olu de ko an k'a kɛ o tɛ tiɲɛ ye. An ye fanga in ta de k'a ye jamana kɔnɔ a sanji 8 ye ɲinan ye foyi ma kɛ yan Modibo ye kuma fɔ a ma foyi kɛ. An y'a ta fana n'a sɔrɔ an ma fanga in ta aw mun yɛrɛ ye jamana denw ye aw b'a fɔ don dɔ la an ka sarasu minnu tun n'a tun ka danaya b'u la ja foyi tɛ dangadenw kɔ. Mais an y'a ta k'an miiri k'a fɔ an m'an kali Modibo ye an m'an kali bureau politique ye mais an y'an kali malidenw de ye. Wa ni de kama anw ye fanga ta an ye Modibo bi ka hɛrɛ di malidenw ma.
mɔgɔ caman tun hakili b'a la ko Sarasu kɔni u ni Modibo da bɛ tulu kelen na ko Modibo bɛ wari bɛɛ d'u ma a bɛ fɛn bɛɛ k'u ye ale o hakili tɛ mɔgɔ si la mɛ o tɛ an y'an sigi de k'a filɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka yɛlɛma mɛ a ma sɔn n'o tɛ anw fana b'a dɔn n'ale bɛ fɛn bɛɛ di anw yɛrɛ ma mɛ anw faw n'an baw n'an dɔgɔw n'an kɔrɔw a n'an bɛnkɛw olu fana bɛ jamana kɔnɔ olu tɛ foyi sɔrɔ la n'o tɛ n'i y'a ye kabini 1960 la fédération cilen Modibo nana ka bɔ Dakar u nana ka jama wele ko congrès du 22 septembre o congrès la Modibo y'i kali malidenw ye k'a bɛ hɛrɛ d'u ma o ye k'a bɛ socialisme kɛ ko ka hɛrɛ di o tuma na danaya tun b'a la danaya tun b'a n'a ka mɔgɔw la mais est-ce que Modibo y'o danaya mérité an ye mun y'o kɔ Modibo n'a ka mɔgɔw u y'a to tuma min bɛɛ bɛ kan k'u filɛ maliyɛnw ye baara kɛ u y'u yɛrɛ di u ye wariw bɔ u ye kow bɛɛ kɛ pour que Mali ka taa ɲɛ olu yɛrɛ y'o wariw n'o fɛnw bɛɛ mina k'o bila u jufaw kɔnɔ u nata bonyana kojugu san kelen kɛra san fila kɛra san saba kɛra foyi tɛ ɲɛnabɔ bureau politique yɛrɛ kɔnɔ u yɛrɛ damaw commencera ka ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw ko an bɛ sira min kan nin ye o tɛ sira ɲuman ye k'an ka kan ka segin an kɔ an ka jamana filɛ an tun ye kalikan min d'u ma an t'o sira kan tuguni Modibo yɛrɛ y'a ye a ko ne ne ma n ka faamaya in sinsin a ti bɛn donc a y'i miiri ko bureau politique yɛrɛ kɔnɔ sisan nɔ u bɛ fɛ k'ale bi yan'u k'ale bi ale fɔlɔ bɛ teliya u cɛw ɲɛ ko Sarasu bɛ ka fanga tala farafin jamana tɔw la Gana ta kelen ka ba tuma min a ye mɔgɔw dalajɛ Bamakɔ ko bon sisan nɔ sa ko jamanaw Sarasu wulilen bɛ fan bɛɛ fɛ ko bureau politique yɛrɛ sisan nɔ f'an ka fɛn dɔ bila a kuncɛ ma u y'u sigi o yɔrɔ bɛɛ la ka CNDR dilan mɔgɔ 7 k'o sigi bureau politique kuncɛ ma or que bɛɛ b'a dɔn bureau politique jɔra congrès de la jamana bɛɛ de ka délégation taara u ka bureau politique dilan e maa damadɔ mana y'i sigi ko fo ka dɔ wɛrɛ dilan o kuncɛ ma yarɔ o tɛ sira ye o ye saraya dɔ bannen ye bureau politique yɛrɛ sɔnn'o ma an ye mun wɛrɛ y'o kɔ 1967 la semaine de la jeunesse tɛmɛnen kɔ tuma min ko ka révolution damina mais révolution tun tɛ Modibo tun ka fanga sigilen de tun don a tun b'a ɲini a yɛrɛ kelen pe de n'o tɛ révolution ka kan ka damina aw de la minnu bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ sɛnɛ la olu de tun ka kan ka révolution kɛ mais révolution damina la min Bamakɔ jeunes olu min tun gidelen bɛ a yɛrɛ dɔgɔkɛ fɛ olu de wulila ka tɛgɛrɛ fɔ o de k'u ka jamana tɔgɔ fɔ u ko Modibo o bɔra ye musow wulila jɔn ye musow kuntigi ye Modibo muso tɛ o bɔlen kɔ a la ko baarakɛdenw baarakɛdenw yɛrɛ ka kuntigi o bɛ CNDR la wajibi tɛ olu ka wuli ka Modibo dɛmɛ o bɔlen kɔ a la ko armée yɛrɛ ka taa kuma ye o koɲaw bannen tuma min sa Modibo y'a dɔn Bamakɔ b'a bolo a ko tuma sa n bɛ bureau politique ci o de kɛra 22 août 67 la a ye bureau politique ci jɔn bɔra o ɲɔgɔn kalama e ma min sigi e kelen b'o ci déjà yarɔ tuma tɔn tiɲɛna ka ban dɛ tɔn wɛrɛ tun tɛ yen mais anw Sarasu tun sigilen bɛ an ɲɛ b'o la mais an ma fɛn fɔ parce que an ka kegun an y'a fɔ an k'a to a ka toli fɔlɔ parce que n'an k'an bɛ kuma sisan nɔ peut-être malidenw yɛrɛ na wuli an yɛrɛ kama an k'u to yen fɔlɔ u ka sɛgɛn dɔɔnin mais an tun ɲɛ b'aw la o bɔlen kɔ a la o ma bɔ a ko sisan nɔ sa a bɛna députéw de jigin députéw dun bɛ jiginna cogo min na an bɛɛ y'a cogoya y'a don
u taara ka taa miliciens ta ka assemblée nationale lamini n'a ye ka député wele ka na so kɔnɔ ko wa k'aw yɛrɛ b'a fɔ aw yɛrɛ tɛ député ya la jagoya to ye marifaw jɔlen b'i da la n'a fɔra i k'a fɔ i t'a la i n'a fɔ i t'a la dɛ n'o tɛ mɔgɔ si ma deli ko ye député mɔgɔ m'o bila ye aw de ye députéw bila n'a députéw ka kan ka bɔ yen fo ka aw mɔgɔ kelenw de ka kan k'a fɔ députéw ka bɔ yen mais e mori bɛ kelen min na t'i sigi fo députéw k'a bila k'u yɛrɛ k'a fɔ k'u t'a la u y'o fɔ min kɛ i yɛrɛ y'i sigi kɔrɔ ka liste ta ka mɔgɔ damadɔ tɔgɔ sɛbɛn k'olu de bɛ kɛ député ye k'olu de bɛ jamana représenter est-ce que o fana ye sariya ye a dun fɔra ko anw sarasiw bɛ yan de pour que ka sariya banban an fana y'an sigi k'o lajɛ an y'a dɔn o fana tɛ sira ye kabini o kɛra anw yɛrɛ ko n ko san tiɲɛna ka ba jate kalo la n'an ma na cogoya filɛ an baramɔgɔw sɛgɛnna an ka na filɛli k'a koɲa la o ma bɔli kɛ tuguni n'a fɔra an k'an ka politiki lajɛ ka taa jamana tɔw fanfɛla la 22 septembre don an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ko anw teri ye jamana bɛɛ ye jamana fɛn fɛn bɛ Mali ka nafa fɛ ani Mali ka taaɲa fɛ an b'o fɛ mais n b'aw ɲininka sa kabini an kɛra indépendant ye anw ni jamana tɔw bɛɛ tiɲɛna hali minnu b'an kɛrɛfɛ da fɛ Afiriki kɔnɔ yan an y'olu bɛɛ gɛn an ye teriya an n'u si tɛ teri ye tuguni an ni bɛɛ farala parce que an tun ka kan ka sira min tagama an ma sɔn k'o tagama n'o koɲaw banna k'an k'an sigi tuguni an ka n'an ka situation économique lajɛ ani an ka wari cogoyaw socialisme tun ko ka sɛnɛ de kɛ an bɛɛ y'a dɔn an ka jamana n'an y'an banba sɛnɛ fɛ an ka kan ka kɛ fɛn ye bɛɛ y'a dɔn fɔlɔfɔlɔ maliyɛn tun bɛ se min na fɔlɔ o ye sɛnɛ bɛɛ n'an y'an miiri 1960 la fɔlɔ n'an ye tiga lajɛ o tuma la tiga tɔni 100,000 o de tun bɛ dilan san kɔnɔ mais salon 1968 la tiga ma kɛ foyi ye 20,000 ani 30,000 kɔ yala binna dɛ mun dun nɔ tun y'o ye ko champ collectif o ye foroba sɛnɛ ka mɔgɔw ta jagoya la fo ka taa foroba sɛnɛ kɛ k'u yɛrɛ ka foro ye k'o to yen i mana taa tile ban foroba sɛnɛ la k'e ka n'i yɛrɛ ka foro sɛnɛ i bɛ se k'o kɛ wa yarɔ o tɛ se ka kɛ dɛ an dun ye mun y'o la i yɛrɛ ka foro tɛ nafa k'i ye tuguni ko fo foroba foro o dun tɛ e bɔ o bɛ ta ka di gouvernement de ma mais malidenw denmisɛnnin minnu ka kan ka sɛnɛ kɛ an y'a ye u ye mun kɛ a bɛɛ bolila ka bɔ u bɛɛ taara jamana ɲɛfɛ u y'a fɛɛrɛ ka taa sɛnɛ kɛ Côte d'Ivoire kaw ni Haute Volta kaw ni Niger kaw ye u ka fisa u ka sɛnɛ kɛ Mali ye mun tora jamana kɔnɔ cɛkɔrɔniw kɔ cɛkɔrɔni bɛ se ka mun kɛ bɛ se ka foyi kɛ o de kama an ka sɛnɛkɛfɛnw ma kɛ fɛn ye a bɛɛ binna o ma bɔli kɛ fɔlɔ ko commercialisation k'i mana sɛnɛ kɛ k'i k'o feere e tɛ se k'o feere mɔgɔ wɛrɛ ma fo gouvernement yɛrɛ i yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛn fɛn t'i bolo so kɔnɔ k'i ka taa feere quand même aw yɛrɛ ka dɔ filɛ o la dɛ o sɛnɛkɛfɛn feeretɔla fana u bɛ bɔrɛ de ta an y'a ye ka taa di dugukɔnɔmɔgɔw ma ko ɲɔ kɛ k'a fa ɲɔ t'a bolo a y'a ka sɛnɛ bɛɛ kɛ foroba sɛnɛ la hali fɛn t'a bolo a bɛ min dun an dun b'a ye u bɛ mun kɛ u bɛ bɔrɛ in ta warini min b'u bolo u bɛ taa OPAM na o min ye gouvernement ka magasin ye u bɛ taa ɲɔ san ye wari ba la ka bɔrɛ ninnu fa ka tila ka na feere gouvernement ma tuguni wari nɔgɔ la o ta k'o di an sarasiw sigilen tun bɛ yan an ɲɛ tun bɛ nin bɛɛ la an hakili tun b'aw la mais aw to hakili an hakili bɔra aw kɔ an hakili ma b'aw kɔ an y'o bɛɛ ye maaw sɛgɛnna an bɛ mun wɛrɛ y'o kɔ ko ka usines jɔ Mali la usine jɔli o ye k'an yɛrɛ yira jamana tɔw la ko usine bɛ Mali kɔnɔ mais usine bɛ Mali kɔnɔ wari tɛ Mali kɔnɔ usine bɛ Mali kɔnɔ usine tɛ se ka malidenw balo o dun ye mun usine ye
ka bɔ ka cigarette usine yɛrɛ kelen na min sera ka nafa k'a yɛrɛ ye usine tɔ si nafa u ma nafa foyi kɛ jamana kɔnɔ n bɛ exemple kelen bɛ de f'aw ye ko usine céramique minnu bɛ assiette dilan aw mɔgɔ joli bɛ dumuni kɛ assiette kɔnɔ yan n b'aw ɲininka k'anw ka usine jɔ min bɛ assiette dilan an k'o feere aw ma aw tun tɛ dumuni kɛ usine kɔnɔ aw ma ɲɔ yɛrɛ sɔrɔ ka dun fɔlɔ ko fo k'a dun assiette kɔnɔ yarɔ o fana ti bɛn o tuma bɛɛ la o si tun t'a gɛlɛma ye parce que kɔ k'an ka wari dilan an y'an ka wari dilan o ye tiɲɛ ye wari tun bɛ dilan tuma min 1962 la wari caman tun bɛ mali la yan CFA caman tun bɛ an ye falen kɛ tuma min a caman tun dalen bɛ banque kɔnɔ mais an ye mun ye o tuma la a dirigeant Modibo n'a ka mɔgɔw u ko ko commerçant ka tɔn sigi ko k'i agréé commerçant minnu ye tɔn sigi k'i agréé olu ka kan ka licence sɔrɔ mais an y'a ye minnu ma u agréé minnu ma u tɔgɔ di licence tun bɛ ta k'a di olu de ma parce que olu tun ye Karima Sina Balama ye parce que olu tun ye Modibo somɔgɔ ye ou bien a ka jɛɲɔgɔn dɔw somɔgɔ ye olu de tun bɛ nafa sɔrɔ ka tɛmɛ minnu yɛrɛ tun y'u agréé kan o bɛɛ kɛra Mali la yan an bɔra mun kama an ka devise minnu bɔra yada aw kɔni tɛ sɛnɛkɛlaw tɛ devise ta ka bɔ n'a ye minnu bɛ bɔ n'a ye an y'u yɛrɛ dɔn u bɛ bɔ ka t'u yala Paris u bɛ bɔ ka t'u yala Moscou u bɛ bɔ ka t'u yala yɔrɔ yɔrɔ u b'an ka wari de ta ka taa n'a ye mais o tuma la foyi t'an ka jamana kɔnɔ wari foyi tɛ n y'a mɛn wari n k'a dalen bɛ fɛn dɔ de kan mais n'a fɔra tuguni an k'an ka situation lajɛ sociale an bɔra mun kalama polisiya tun bɛ diɲɛ in kɔnɔ ka fisa ni Alimanw ka polisiya o tun ka jugu ni Hitler ka jamana mɔgɔw o mɔgɔw tun tɔgɔ ko milice populaire anw tun hakili la milice populaire tun mana na a tun ka kan ka parti de dɛmɛ ka jamana dilan ka mɔgɔw nɛgɛ ka don tɔn na mais an nana ye o ma kɛ milicɛnw ka baara ye milicɛnw ye baara wɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ la o kɔrɔ ye ko ka Modibo ka fanga sinsin kosɛbɛ a yɛrɛ kelen ta fa kelen pe de bɛ se ka jamana dilan n'o tɛ maa si wɛrɛ tɛ se tuguni o milicɛnw an ye mun ye u wulila ka na ka polisiw pilasi ta ka gendarmew pilasi ta ka gardiw ta ta ka douaniers ta ta o mu bɔ ko an sisan nɔ ko an ka kan ka an yɛrɛ filɛ l'armée la u nana u tura l'armée la u yɛrɛ y'a dɔn a ma laban ko ɲuman mais n t'a dɔn milicɛnw ye baara min kɛ san yan mais minnu taara Bamakɔ minnu y'u ye u ye min kɛ Bamakɔ n'u y'a lakala u ɲɛna a tɛ se ka fɔ maa si tɛ se ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ hali n'i muso i muso tun t'i ta ye tuguni ni n'a bɔra u b'i lajɔ k'i ka démarrage yira ni m'o yira u b'i bɔ mobili kɔnɔ k'i muso bugɔ k'i yɛrɛ bugɔ n'u y'i digi kɔ bɛɛ tigɛ tuma min u b'a fɔ bon an bɛ fura k'i kɔ la u ka alcool tun ye mun ye foronto ni kɔgɔ u b'o da aw kɔ la kosɛbɛ u bɛ sɔrɔ k'aw bila ka taa o ma milicɛnw bɔ u bɛ taa suguba la u bɛ taa wayew ka sogow ta u bɛ taa nanfɛnw ta u tɛ wari sara u tɛ foyi sara u bɛ n'a tobi ko parti tɔgɔ ye o ye o ye ka parti tiɲɛ ye wa o ye ka parti ɲa ye o polisiya ninnu jamana tun sɛgɛnn'o la o de ye jamana tɔɔrɔ tuguni ka taa fɛ an ɲɛ bɛ mun na tuguni milicɛnw bɛ wuli commandant cercle tɛ se k'u ka commandement kɛ tuguni chef d'arrondissement tɛ se ka commandement kɛ tuguni ko organisation politique jeunesse olu bɛ n'u sigi politique mɔgɔw bɛ n'u sigi administratif kuncɛ ma ko wa a bɛ k'anw de ta la tan sariya ko a bɛ kɛ tan a tɛ kɛ ten anw minnu ye politique anw ko a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan diyagoya la commandant cercle bɛ se ka mun fɔ puisque a yɛrɛ fɔra fɔlɔfɔlɔ la ko politique de bɛ commandant ɲɛ a fana bɛ tugu a kɔ n'a se b'a la n'a se t'a la o a n'a kɛ n'a y'i ban k'a kɛ u b'a minɛ ka taa don kaso la a fana b'a kɛ maliyɛnw sɔnna o bɛɛ ma an bɛ mun ye tuguni tribunal mɔgɔw Modibo n'a ka mɔgɔw sera olu bɛɛ ma n'a fɔra ka kiiri tigɛ kiiri tɛ tigɛ a ɲɛma na min somɔgɔ minɛlen bɛ o bɛ na fɔ juge ye wa juge i b'a tigɛ nin cogoya in na n'i m'a kɛ tan nɔ an b'i yɛrɛ bɔ yen
dossier bɛ ta k'olu yɛlɛma kumakan minnu tun b'o la seere wɛrɛw bɛ na minnu tɛ seerew ye an ɲɛ tun b'o bɛɛ la o bɛɛ kɛra n'a juge bɛ yan bi u b'a fɔ tiɲɛ don maa si tɛ se k'an sɔsɔ a la mais aw tun hakili anw ɲɛ t'o si la mais anw sigilen ɲɛ b'o bɛɛ la. kabini o tuma bɔra la sa aw yɛrɛ y'a dɔn ko liberté tun tɛ yen tuguni a tun kɛra jɔnya ye. n'an y'a tali kɛ fana ka na an ka lekɔlidenw ka kalan fɛ o fana ta ka bon dɛ. fɔlɔ malidenw tun kalanlen bɛ mais sisan nɔ an ye mun ye n'an y'an ka lekɔlidenw bila ka taa jamana tɔw ɲɛfɛ u tɛ foyi dɔn ko fo formation idéologique. formation idéologique o ye tiɲɛ ye kɛ mais o yɛrɛ kelen bɛ ka kalan bɛɛ ta école karamɔgɔw ko kalo 9 b'u bolo ka kalan kɛ mais pratiquement an yɛrɛ y'a ye kalo 5 a tɔ 4 bɛɛ ye mun ye ko mouvement pionnier. école den bɛ politique kɛ kalan classe kɔnɔ a tɛ kalan yɛrɛ kɛ tuguni. n'a fɔra ko o ma foyi kɛ politique ko n'o ka école banna ko ka taa kalan kɛ o ka yɔrɔ tɔw dɔ la kalan dun de bɛ yen o bɛ se ka fɛn dɔn cogo jumɛn. k'a dɔn an ka écoledenw fana dadigiriw la mali kalan kɔni kalan tun tɛ tuguni a bɛɛ tun kɛra ko politique o bɛɛ tun ye dɔ bɔ malidenw ka danaya la. kabini o kɛra mali yɛrɛ kɔnɔ tuguni danaya banna pewu den tɛ fa yɛrɛ bɛ siran den ye den fana bɛ siran fa ɲɛ parce que bɛɛ kɛra nafigi ye bɛɛ bɛ taa dɔɔni fɔ. bon anw y'a ye o si tun tɛ sira ye sisan nɔ an y'a fɔ dadigila malidenw na n'an wulila sisan nɔ an hakilila t'a la u bɛɛ bɛ k'an nɔfɛ o la sa puisque bɛɛ tun dalen tɛ ɲɔgɔn na armée fana na an fana tun dalen tun tɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ armée bɛɛ tun bɛ ku in fɛ bɛɛ tun b'a la mais bɛɛ tun bɛ siran k'i kɔnɔ ta fɔ dɔw de y'i kanto sa an b'a lamina an b'a ko in kɛ après an na tɔw ɲininka n'a ɲana mali bɛɛ na liberté sɔrɔ n'a dun ma ɲa mɔgɔ damadɔni de kunkolo bɛ tigɛ o tuma tɔw na continuer u ka baara fɛ puisque anw fana y'an kali de ko n'a sɔrɔ an bɛ ko in kɛ an yɛrɛ de kama k'a kɛ k'a fɔ an b'an yɛrɛ de sigi fanga la k'an ka jufaw fa n'an k'an b'a ko kɛ ala kan'a ko ɲa mais n'a sɔrɔ an b'a kɛ de k'an somɔgɔw bɔ jɔnya la ka liberté di jamana ma an k'a ko in kɛ hali joli kana bɔ a la. 19 novembre sɔgɔmada fɛ an wulila an y'a ko kɛ mugu cira dɛ mais joli ma bɔ mɔgɔ ma sa o mugu cikun fana bɛ se k'o fɔ aw ɲɛna parce que an taara miliciens de ka yɔrɔ la an hakili la u na se k'an kunbɛn ni mugukan ye u ma mugu ci an ka sɔrɔsiw de ye mugu ci sanfɛla la an bɔra mun kalama miliciens bɛɛ don tabaliw ni chaises jukɔrɔ an ma foyi ye kɛnɛ wa Modibo ka sɔrɔsiw de tun filɛ ye kabini an taara sɔrɔsiw sɔrɔ tabaliw ni chaises jukɔrɔ an ko o tuma a yɛrɛ taa man gɛlɛn an na taa minɛ ka na n'a ye wa sankaw ni koɲa ninnu de la armée y'a ye tiɲɛ tɛ Modibo bolo an dun y'an kali jamana de ye wa an y'an ka kalikan ta an ye jamana bɔ nɔgɔ la an y'aw bɔ jɔnya la an ye liberté d'aw ma mais ni y'a fɔ an ye liberté d'aw ma aw k'a lajɛ anw ye fanga in ta Modibo kɔ mais an ma foyi sɔrɔ foroba kɛsu kɔnɔ an t'o dogo mɔgɔ si la foyi tun tɛ yen u y'a bɛɛ dun o de kama anw fana ma foyi fɔ mɔgɔ ye an t'a fɔ an tɛ socialiste la an t'a fɔ an tɛ capitaliste ye mais an ko an bɛ min kɛ sisan nɔ o ye ka jamana dilan ye k'a taa ɲɛfɛ politique an t'o fɔ aw ye tuguni sisan nɔ politique ko kuma aw k'aw tulo datugu o la aw sɛgɛnna politique la politique ma foyi ɲɛ aw ye jamana bɛ cogo min sisan nɔ maa ma bɛna politique ko kuma fɔ aw ye aw kana lamina aw b'a ko fɔ an ye sisan an b'a tɔ da aw k'aw ni lafiya dɔɔni o tuma na politique tuma sera an b'aw wele an b'a fɔ sa kuma bɛ aw yɛrɛ de bolo maa min mana aw diya aw b'o de ta k'o kɛ président ye maa min mana aw diya
aw b'o de ta k'o k'aw ka députéw ye o mana kɛ tuma min na n'o kɛra anw yɛrɛ ɲɛna an y'a dɔn nanbara t'a la foyi t'a la an bɛ sɔrɔ ka segin an b'an ka kɛlɛkɛminɛnw ta ka taa kan kɔnɔ mais nin sen n'an taara kan kɔnɔ o tɛ k'an bɛ taa an da ka sunɔgɔ tuguni k'a filɛ f'a ka toli dɛ an b'an sigi sisan nɔ de k'a lajɛ kosɛbɛ n'u ye fɔ k'u bɛ yɛlɛma fankelen fɛ an b'a fɔ a y'aw tilen n'u ma sɔn an b'u ta ka bɔ yen k'aw wele aw bɛ dɔ wɛrɛw ta ka sigi u nɔ la mais n b'a yira aw la an ye mɔgɔ damadɔw ta k'o kɛ k'an dɛmɛ o kɔrɔ tɛ k'an tun mago k'an ye ko in kɛ olu de kama o tɛ an y'a kɛ de parce que expérience b'u la ka tɛmɛ anw kan u bɛ se k'an dɛmɛ u bɛ ko dɔw dɔn anw m'o dɔn donc jamana denw de don u b'an dɛmɛ an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ o de kama an ye mɔgɔ damadɔw ta wa anw ka baarakɛ ye min ye an ko ka jamana dilan k'an cɛsiri bɛɛ de ka kan k'i cɛsiri sisan nɔ bɛɛ ka kan ka sɛnɛ kɛ n'i y'a mɛn jamana aw balola n'a ɲɔ bɛ ka dun ka ban jamana bɛ se ka bila o sisan nɔ bɛɛ ka sɛnɛkɛfɛn y'i yɛrɛ ta ye fɔlɔfɔlɔ n'i ye sɛnɛ kɛ san ye i tɛ se k'a ta ka taga n'a ye Tomiya ou bien ka taga n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ko f'i ka douane sara hali n'i ka foro bɛ quelques kilomètres la n'i y'a sɛnɛ i tɛ se ka ɲɔ ta ka don n'a ye dugu kɔnɔ ko f'i ka wari sara ye fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ɲɔ ta ka na n'a ye wa sisan nɔ dun n'a ye mɔgɔ min jɛ i man i ka sɛnɛ kɛ i b'i ka sɛnɛkɛfɛn ta ka da i kuncɛ ma fo Bamakɔ ka taa feere mɔgɔ min ka di i ye aw kana sɔn k'a feere trafiquants ma maa min bɛ fɛ ka waritinin d'aw ma k'aw dun aw kana sɔn ma mais bi kɔni n'a ye mɔgɔ min jɛ i b'i ka forokɛfɛn ta ka taa feere yɔrɔ min ka di i ye mɔgɔ min ka di i ye fana i b'a d'o tigi ma mais n b'a fɔ aw ye fana Modibo ka fanga binna mais loi dɔw bɛ yen fana o loi ye sariya loi ye hali bi olu loi fana bɛ yen n y'a fɔ aw ye cogo min na an bɛ min ɲini aw fɛ n'a kɔni comité militaire ye fanga ta o diyara aw ye an bɛ min fɔ aw ye fana aw ka kan ka sɔn o ma an b'a ɲini aw k'aw ka commandant bonya an b'aw ɲini minnu b'aw kunna yan administration ka sira la aw ka kan ka sɔn u ka bonya u bɛ fɛn fɛn fɔ aw ye comité de b'a fɔ n'u ma bɔ comité ka sira fɛ anw sigilen bɛ an b'u lajɛla o n'i y'a mɛn ko foroba kesu fo fɛn dɔ ka bila a kɔnɔ o ye impôt ka sira ye jamana bɛɛ la Mali dɔrɔn tɛ jamana bɛɛ la impôt bɛ sara o de kama an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ ka kan k'i ka l'impôt sara l'impôt mana sara mɔgɔ ta tɛ foroba kesu ta don l'impôt de bɛ kɛ ka baarakɛlaw ale bɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔw sara ale bɛ kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ ale bɛ kɛ ka sirabaw dilan ale bɛ kɛ ka dugu ɲa o hakili kana k'a la ko Modibo binna ko luwaw binna luwaw ma bin n'a fɔra sisan nɔ ko luwaw binna yarɔ jate tɛ kalo la tuguni maa si tɛ s'y commandé n'i y'a mɛn an fana ka fanga bɛ sinsin sanfɛ faut que minnu b'an dugu ma olu ka se k'u ka baara kɛ n'olu m'u ka baara kɛ anw ka baara tɛ se ka ɲa sanfɛ dɛ puisque anw ye mɔgɔ tan na ye an tɛna se ka yala yɔrɔ bɛɛ k'a filɛ n'a sɔrɔ a tilala ka ɲa fo minnu b'an dugu ma olu ka se ka dɔw dilan min ye école ta sira fana ye n b'a ɲini aw ka denmisɛnninw bila ka taa école la sisan nɔ pionnier banna kalan de bɛ kɛ école la na min ma sɔn k'i den bila ka taa l'école la sisan nɔ o man ɲi dɛ san damadɔ mana kɛ o denmisɛnnin kelen b'a ye ale tɔɲɔgɔn dɔw kɛra commandant ye dɔw kɛra gouverneur ye dɔw kɛra médecin ye ale ma kɛ fɛn ye don dɔ la a bɛ na i jɔ i ma a b'a fɔ baba ne tɔɲɔgɔn in dun ne n'a ye tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ale commandant lama don mun y'a kɛ ne ma kɛ commandant ye e de y'i ban ka ne bila ka taa l'école la n'o fɔra i ma i b'i kun biri dɛ i bɛ nimisa o don dun nimisa tun tɛ yen o dun de la an b'a ɲini aw fɛ sisan nɔ aw ka denmisɛnninw bila ka taa école la u tɛ politique kɛ tuguni u bɛ kalan de kɛ n'a kalan ninnu de kɛra jamana bɛ se ka taa ɲɛ n'i y'a ye an bɛ nɔgɔ la yan ta parce que kalankɛlaw de tun tɛ yen n'o tɛ nin bɛɛ tun tɛ kɛ tan sabu b'a sɔrɔ an sera ka dɔgɔtɔrɔ bila yɔrɔ bɛɛ ka école karamɔgɔ bila dugu bɛɛ la Sankaw comité militaire tun ye n ci ka na nin de fɔ aw ye ko n k'a fɔ aw ye aw ka jɔnya juru tigɛra tuguni mais k'a k'aw cɛsiri
an ka baara kɛ baara de bɛ jamana taa ɲɛ a k'a ka fangaw bonya o de b'a kɛ jamana bɛ taa ɲɛ n'aw kɔni ko an ka fanga ta in diyara aw ye aw b'an dɛmɛ an bɛ nin de koɲa ɲini aw fɛ ani ce ani baraji n tun nana nin de fɔ aw ɲɛna